An bɛ Bamako News TV bɛɛ lajɛlen fo ka kɛɲɛ n'u ka wagati cogoyaw ye Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ka f'u ye k'u k'u bisimila an ka kunnafoni sen telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kunun araba ni o bɛnna marisi kalo tile 26 ma san 2025 an ka furancɛla fanga ɲɛma ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni taara tasibila kɛ Monument des Martyrs la ni o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni mɔgɔ minnu tora bɛjɛ fanga sɔrɔli kɛlɛ la ni o don ye don kɛrɛnkɛrɛnni tasibila kan kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu du joli di yaasa bɛjɛ fanga ka se ka sabati 91 nin kɛrɛ in siniyara maa minnu fɛ o bɛ tali kɛ furancɛla fanga wasabulon CNT Maniema Général de corps d'armée Maliki Diaw ka fara jamana ka fanga bɔ dɔw ma n'o ye institution ɲɛmɔgɔw ye ani jamana gouvernement ɲɛma Général de division Abdoulaye Muga. Halisa an bɛ to Mali kunnafoniyaw kɔnɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka jamanadenw minnu sigilen don diɲɛ jamana wɛrɛw la olu ka kundenw ɲɛnabɔli ma n'u ye le ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Musa Atayer ale kɔni ye kunnafoni kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya kunun araba marisi kalo tile 26 san 2025 kunnafoni di kɛnɛ ni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw kɔni bɛ kan minɛ ani k'u gɛn ka bɔ Moritani jamana o kɔnɔna la wale cɛjugu don kosɛbɛ a ye min lase jamana kɔnɔdenw ani jamana ɲɛmaaw kulo kan. Kunun araba marisi kalo tile 26 san 2025 kɛlɛkɛminɛ mobili fa min ka ca ni mobili 100 ye olu donna Bamako ka bɔ Conakry port la minɛ minnu kɔni tɛmɛna boulevard de l'indépendance fɛ u kunda Kati kan kɔnɔ u tɛmɛna maliyɛndenw sewale la minnu ɲɛda b'a yira k'a fɔ ko siga fosi tɛ armée ka yɛlɛli la ni fanga ye. San kelen kɛlen kɔfɛ kaso la Etienne Faraba Sissoko ale bilala bi alamisa ni o bɛnna marisi kalo tile 17 ma san 2025 ka bɔ kaso la a ye san kelen kɛ a ka jalaki kun ye san 2 de ye a y'a yira k'a fɔ san kelen o juru bɛ don a la n'a y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a bɛ minɛ tuguni san kelen a bɛ o kaso kɛ o tuma o san 2 o jalaki de kun bin a kan a tilala ka yira fɛnɛ k'a fɔ nafolo kasabi dɔw bɛ a kan ka minnu sara. Etienne Faraba Sissoko a minɛni kun ye jumɛn de ye salongo marisi kalo tile 25 san 2024 a minɛna de sabu ka da a kan a ye gafe dɔ bɔ gafe min kɔnɔna la a kelen bɛ ka nɛni kɛ gafe min kɔnɔna la dɔgɔyalima caman b'a la minnu y'a minɛ ka a jalaki olu ye o de fɔ u y'a yira k'a fɔ kuma minnu bi a ka gafe kɔnɔ o kuma ninnu bɛ se ka na ni lagosi ye jamana ma a bɛ se ka na ni ayiwa hali jamana kɔnɔdenw murutili ye jamana ma o tuma ka kɛɲɛ ni o ye u y'a minɛ ka don kaso la k'a fɔ o tuma san kelen kaso a b'o kɛ san kelen dɔ in o juru bɛ don a la o bɛɛ lajɛlen kun cɛra bi awa u y'a labila. Niger jamana kuntigi n'o ye Général de corps d'armée Abdourahmane Tiani a ye ɲɛdakuraji Niger politiki cogoyaw ma min kɔnɔna la a ye Niger parti politikiw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ani ka maa minɛniw dɔ labila ani ka yɛlɛma don sariya sunna ka dɔ fara o baaraw kan ani ka yɛlɛma don sariya sunna ani ka dɔ fara o baaraw kan. Ayiwa ne de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni senkininw la aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ ani aw ka kulomadali la aw k'an bɛ diɲɛ waati bɛɛ.